ambade alislamew ala ko amma qur'an kono wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ako anga sira fitna nya mamunu be kesobe ka fitna jutige mamunu be kesobe ka fitna damene ala ko ni fitna nana kate dawlu dromada abe bela jelende soro ala kan ki sheka bo fitna mo ala kan ki sheka bo fitna mo kibra munun be senani watila ka ye ko balon tambe fe ka malini Côte d'Ivoire la sinyo amma ayaw janto awrela ni te kibra dumayda hali ne yere kan da doni na wallahi ya kum mandinye memblaral kan wele ka bo fam befe ay mani mo yew kasabali ay kumani mo yi mona jamana fla be nyon nenindela ka nyon buruja kunjime kama kubina sinyo ma dowerete ni balontanti malini Côte d'Ivoire ni nyogonche ka boni balontanye ballon nana 18 ans à partir de 18 ans de ballon nana anya donné ko ballon beta wati jume o kara 1800 konona de la malini Côte d'Ivoire relation mo be 1800 ko kuma fola ay sabali da ay sabali nin kana ke sobi ko jamana fla kanye shinyom nin kana ke sobi ko kuma do ka bo eda yo fo mo ma tigite nyina fo saya sabali akana ke sobi akan no dobla ni jamana kelendi ne ba fo nga darsula ka chaya won nan zaraw de piqué do ani nyonche no ten yela l'Afrique de l'Ouest abekeli ne boli min kara Côte d'Ivoire tournal yanan kasabi jan koroko kelen ni mu fileni antarai senefo munun be malila oni koroko senefo bebe tande abe fami kele abe senefo ebe jamu fenfe malla o jamu ne be Côte d'Ivoire ko ibe jamu fen Côte d'Ivoire o de be malla ya wa krefe jamana ni to bebe ti antara gon kulubali ka du kono antara foli lay a modenke de yam bismillah o de bo kan nyemo yala sisa an sigile ndoranye be photo dola photo ni era semenemba ka ko babemba Traoré sigaso an ko am Côte d'Ivoire meni ba de photo yi an dona nyemo kelen kan bismillah re kuma damne ale moke no ye gonye munyere kera koroko wuroi o fitini na mandala kuma tede a fitini na man na di bambe bade masika soya o de alamo fanga turu sele goma u ye cibla mani siga so kelen la tara ka ke koroko nyemoy hali sini o sera be koroko ni siga so ci ni to ka frontière ta be duko kele ni bura siga so kata koroko me ka bo siga so kata bobo jula so ite différence bayi dore maw se nyoma ka nyo aneni fo balonta ka do fo nyogon ka kabila maka nyogon burja ko balonta fitna dibu folo angu me balon jati kulonge doronde yelenu kulonge ngabiya boro la foka ke abina jamana o senyama ade kamal sini ale kiri don ngela ma nyon famala munu bayira kam man o de kacan katime munu nya daga hali munu nya daga we condition de kala mais o condition de fleka chieta parce que ko nini mayala bashitala o beba ka yala sisa abe selwati bo mo kuna abi de se qur'ane kala na abi de se zikrullah abi blaiki mo nyogon juguya usrana fenfenya beba ka do ala fitna mayinde ala kraye lansaru ni muhajiruna ka fitna do kumbetandi kamale ni flabe fe ka fitna la se kabila ba flama jita doron kama ta jita kadia nunu fene ni chita jita ni kamale ni flay nyu ansoro kolondala doni sera doni ma o girna ka ka mogo wele ni fene ya ka mogo wele kraye mangame ko mumbe ko lansar kamale ni muhajirna kamale fo chugo werela makanka o ka chide ani madina ka o ka chide ndi be fe ka sinyam kira makele kunyini ayi mun fo ako da'awuha fa innaha muntina akwayi ni toyi ni fen kasa bolindi aw kana son kele ka damena ya ma be fitna damena kuma do ita ban kuma do ay sabali ivare mangante ka fen fo malien ambe yekeli ivare mbe mallaya kacha malien kana fo ibe fen fo ivare ni tara Côte d'Ivoire wallahi ni dona boake ibe rengini ka eske malien be boake anyoko na ivare mbe wa
est-ce que malien du min be a ɲɔgɔnna ivoirien du be ni be ye i t'a dɔ fiyewu k'i be jamana wɛrɛ kan wallahi a bɛ k'i ɲɛna k'i be mali de kɔnɔ aw ka kumakan a n'aw ka laada aw ka diinɛ a bɛɛ ye kelen waati tɛmɛna Côte d'Ivoire tɛ sun ni jamana si ka kalo ye ni mali tɛ ni mali de ye kalo ye o bɛ sun ni mali de ye kalo ye seli la o bɛ sun bila mun kɛlɛ bɛ na olu ni ɲɔgɔn cɛ ko balontan olu bɛ bila ɲɔgɔn na mun na ko farikolo ɲɛnajɛ dɔ bɛ sen na a ye nin dabila dɛ e min bɛ nɛni na k'i to Côte d'Ivoire k'i bɛ maliyɛn dɔ nɛni balontan kama ni balontan banna dun e ka nɛni bɛ yen o réseau dɔ a bɛ yen e y'a dabɔ mun kama o tɛmɛna kaba balontannaw yɛrɛ bɛ tila u b'u ka mayo bɔ k'a di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fo aw bɛ ka ɲɔgɔn fa nɛni ka ɲɔgɔn ba nɛni e min b'i to mali la k'i bɛ dɔn nɛni ko tigi bɛ Côte d'Ivoire ko balontan o nɛni bɛ to yen o bɛ continuer de o tɛ bɔ yen mais balontan tɛmɛna kaba ni balontan nana nin bɛ taa mais Côte d'Ivoire bɛ yen Mali bɛ yen balontan nana a bɛ taa Ivoirien bɛ yen Malien bɛ yen a ye sabali jamana ninnu bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini de la nin t'an ka se ɲɔgɔn ma waati ye nin t'an ka kɛlɛkɛ kuma ye an man kan tɛ k'a fɔ k'an bɛ nin kɛ wa maa fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka fitina dadu conséquence min b'a la i t'a dɔn dɛ ɲɛ t'a la alakira ye kuma dɔ fɔ a bɛ mɔgɔ siran dɛ alayhi salatu wasalam Kabila ni Habila o kɛlɛli min kɛra Kabila ma Habila faga zulman tɔɲɔ la mais kira ko alayhi salatu wasalam fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ fɛn fɛn mana baka mɔgɔ dɔ ma k'o fa o tigi bɛ jurumu mun sɔrɔ k'o jurumu ɲɔgɔn bɛ sɛbɛn Kabila kun mun na fa innahu huwa al-awwal man sanna al-qatla ma fɔlɔ min nana ni fagali ye Kabila maa fɛn fɛn mana faga tɔɲɔli la ko Kabila bɛ dɔ sɔrɔ jurumu na wa ni maa fɛn fɛn kɛra sababu ye ka fitina wuli ni tiɲɛni fɛn fɛn kɛra a la wallahi e b'a fɔ k'i m'a dabɔ nin kama mais a jurumu bɛ segin ka na e ma fitina mana daminɛ a ma ɲi dɛ fitina mana daminɛ a ma ɲi dɛ anw ɲɛ bɛ Europe ninnu na ni balontan ye fitina don yɔrɔ o yɔrɔ yan'u ka se ka mɔgɔ maîtriser yɔrɔ hakɛ min bɛ kari mobili hakɛ min bɛ tiɲɛ bitigi hakɛ min bɛ tiɲɛ mun na ko balontan na ko dɔ gagne na dɔ ma gagne dama fagali bɛ bɔ a la bolofɛn tiɲɛ bɛ bɔ a la tasuma bɛ don dugu la aw ye san 100 kɛ ka fɛn min jɔ ɛri damadɔni baara o bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ ala ka sabali d'an ma ala k'an kisi fitina ma ala k'an kisi fitina ma ala k'an kɛ faamubaga ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka sabati d'an ma ala k'an sutura bɔda ɲuman ala k'o di jamana ninnu ka bɛn ala ka sabati jamana ninnu ka kelenya ala ka sabati fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka jamana ninnu ka bɛn wagasi ala k'an kisi ka bɔ o ma fitina fɛn fɛn bɛ mɛnɛ ala ka ji d'an ma mun bɛ se k'a tasuma faga ala ka laban cogo ɲuman d'an ma ala ka arijinɛ nɔgɔya an ye wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila